n'i bɛ fɛ ka diɲɛ nafolo karaba semaine kelen Ala k'i ka ɲɛnamaya changer k'i ka gɛlɛyaw ban n terikɛ nin lamɛn n kalina Ala la ni cɛ o cɛ ye nin kɛ fo k'i sa i ti fandanya y'i ɲɛna Ala kira tɔgɔ 5 don zu quwwatin zu hurmatin zu makanatin zu izin zu fadlin n'i bɛ fɛ ka Ala yɛrɛ karaba quoi i bɛ kira de don i ni Ala cɛ min o sira telimani de d'i ma n'i ye nin kɛ semaine kelen lajɛ n'i ye min y'a fɔ kunnati kitabu min filɛ nin ye a bɛ fɔ nin de ma ko dalailul khairati i bɛ papier jɛma dɔ ɲini i bɛ Ala kira tɔgɔ 5 in sɛbɛn papier jɛma dɔ kan zuzu 5 min b'a la i b'o kelen-kelenna bɛɛ waaw kɔnɔ bonye i b'i tɔgɔ ani ka diɲɛ nafolo ko don a kɔnɔ billahi bilateli n'i ye nin kɛ a bɛ kɛ n'i y'o don a kɔnɔ o papier jɛma i b'o de kurukuru o bɛ kɛ bololanɛgɛ ye n'i y'a kɛ bololanɛgɛ ye i bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka dalailul khairati kalan siɲɛ kelen i bɛ sarajigi jɛma saraka ngalina Ala la k'o bololanɛgɛ to i tigɛ la fo k'i sa i ti gɛlɛya ye kunnatɛ bɛ nin d'i ma Ala kama mako t'i ka foyi la dugawu kɛ ɲɛ dɔrɔn a banna ne y'a f'i ye mori 100 de bi réseaux sociaux kan moriw yɛrɛ tɛ m'a fɔ a bɛɛ quoi mais a kumakɛla caman bɛ yen billahi olu ti fɛn dɔn kunnatɛ bɛ fɛ ka aw ɲɛ yɛlɛ ka aw da moriya la o de la m'a di aw ma fi sabilillahi ne m'a fɔ n b'a k'i ye dɛ a kɛ i yɛrɛ ye i b'a ye kunnatɛ bɛ ka aw lafiya de mais ne tɛ ka maa si tɔɲɔ k'i ka wari minɛ o de la n ye kangari d'aw ye n ko sababu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kuranɛ de ka teli ka tɛmɛ diɲɛ sababu bɛɛ kan a y'aw ɲɛsin kuranɛ ma a ka Ala deli ni kuranɛ ye mais e bɛ seri e bɛ sun e kamana gana e ka boli ka politigi magɛn e silamɛ modèle jumɛn e bɛ seri e bɛ sun e kamana gana e ka boli ka soma magɛn e silamɛ modèle jumɛn n terikɛ n'i ko i bɛ Ala fɛ baara kɛ ni Ala tɔgɔw ye sura kelen bɛ kuranɛ kɔnɔ ni cɛ o cɛ bɛ fɛ ka diɲɛ nafolo sɔrɔ kun fayakunu na wallahi diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ a muri bɛɛ bɛnn'a kan k'o sura in ye kuranɛ nafolo sura yɛrɛ de ye ne la k'a f'i ye n'i bɛ fɛ kunnatɛ ka baara k'i ye nafoloko la dɔrɔn i k'a ye an bɛ Iza Wakati baara de k'i ye quoi o y'a dɔ ye o Iza Wakati baara o bɛ kɛ ni sɛ jɛma den 3 de ye ani 30,000 mais n'a y'i ja i ka wari kilancɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier Iza Wakati nafolo baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la wa billahi n'i y'a kɛ i b'a ye n ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98 o ye kunnatɛ ka téléphone numéro ye n'i ye n wele o la dɔrɔn i ni kunnatɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu fana bɛ ka ɲininkali kɛ o don an ye misifima baara bila ne y'a fɔ ye n ko min mɔgɔ 6 de ta mais kuma bɛɛ mɔgɔw bɛ wele la ne yɛrɛ dɔnbaga mɔgɔ 6 de ye n wele an ye baara in de daminɛ olu ye halisa o baaraw yɛrɛ ma ban fɔlɔ donc la a ka ca Ala fɛ ni i mako b'a la n'i ye weleli kɛ an b'a k'i mais n y'a f'i ye kunnatɛ ni mori tɔw tɛ kelen ye anw b'a k'i ye fu de i y'a faamuya donc ni an bɛ taa o bɛ nkalon kɔrɔbɔ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ mori nkalontigɛla a namaratɔ a zo de cɛyala mais billahi a caman bɛ olu ti papaga dɔn ka mɔgɔw ka wari minɛ dɔrɔn k'u sigi a banna n'o kɛra moriya ye o moriya hali sitanɛya ka fisa o ye
ne ye kitabu bɔ k'a di jɛma ma k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ni ala tɔgɔ sanuma ye fi sabilila. N terikɛ, a ye tiɲɛtigiw ɲini a ka tiɲɛtigiw dɔn a ka baara kɛ ni tiɲɛtigiw ka fɛnw ye. Konate bɛ aw bila nin yɔrɔ in na kuma ma nɔgɔ. N bɛ dugawu kɛ n kanubaga bɛɛ ye ka dugawu ɲini u bɛɛ fɛ. Wa haza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.